an balimaw ani ɲankuma bi kibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko tulu dilannaw ale ni bagan dumuni dilanna minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni olu dalajɛlen bɛ jɛkuluba dɔ kɔnɔ ni o bɛ wele ko FENAFAB. Ayiwa o jɛkulu in kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni ni makɔfɔlen ninnu kɔni gɛlɛya sugu bɛɛ kɔni talen don ka da u kan. Ayiwa ninnu ka ɲɛfɔli la o gɛlɛya ninnu sababu ma bɔ dɔwɛrɛ la min yɛrɛ ye tulu bayɛlɛmanen ye olu yɛrɛ hakili la min kɔni kɛlen don ka kɛ sababu ye ka bana caman kɔni bila maliyɛnw na o tulu kɔni de bɛ jamana kɔnɔ ni ka sugu kɔni fa. Ayiwa ninnu kɔni ka ɲɛfɔli la o kɛra sababu ye olu bɛ tulu min kɔni dilan ayiwa san kɔni kɔnɔ olu kɔni o tɛ san. Ayiwa n'i y'a ta k'a lajɛ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko san kɔnɔ min yɛrɛ ye tulu litiri ayiwa miliyɔn 30 ye ayiwa ko olu kɔni bɛ se k'o de dilan san kɔnɔ. An dun bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni ko olu yɛrɛ tulu min tor'u bolo ayiwa ko tulu yɛrɛ kɔni bɛ litiri miliyɔn 20 kɔni o bɔ ko kɔni b'a jira k'a fɔ kɔni ko tulu kɔni o tɛ ka san min yɛrɛ ye olu ka tulu dilannaw ye. FENAFAB kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko maa caman de kɔni bɛna to ayiwa nin gɛlɛya in na ni ɲɛ kɔni ma sɔrɔ ayiwa a la. Ayiwa u y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu yɛrɛ ka baarakɛlaw n'i y'a ta k'a lajɛ n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛ taa fo maa 10,000 ani kɔ la. Ko ni ɲɛ kɔni ma sɔrɔ nin ko in na nin bɛɛ de kɔni bɛna u ka baara kɔni u tɛna se k'o kɛ tuguni wa olu n'u ka du si de kɔni tɛna u dahirimɛ kɔni sɔrɔ. Ayiwa FENAFAB kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni walasa ko ka ɲɛ kɔni sɔrɔ nin na an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de kan ka jateminɛ kɛ cogo min na ayiwa tulu min kɔni bɛ bɔ ayiwa kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔ ni o kɛlen don ka suguw fa ko o tulu in kɔni u ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na o kana se ka don jamana kɔnɔ cogo si la ayiwa walasa olu ka tulu kɔni o bɛ se ka feere. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko RPM ka député min bɛ ayiwa Kolokani ale kɔni ye walan sɛmɛ ka bɔ RPM parti la. Ayiwa ni makɔfɔlen yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ale ka bɔli RPM na o kun tɛ dɔwɛrɛ ko min yɛrɛ ye RPM olu yɛrɛ ye sariya minnu sigi kɔni ko o sariya ninnu kɔni olu tɛ ka bato tuguni. Ayiwa ko ni o yɛrɛ bɔra yen ko RPM ɲɛmaaba dɔw kɔni bɛ ni o bɛ bureau politique national la ko kɔni kɛn bɛ k'i da don ayiwa section min bɛ Kolokani o koɲɛw la. Ayiwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni cɛbaw de bɛ ka ɲini walasa ayiwa député karata min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ RPM bɛ se ka mɔgɔw kɔni désigner cogo min na olu bɛna taa u kan bɔ. Ayiwa ko ni dun y'a ta k'a lajɛ min yɛrɛ ye ayiwa maa min bɛ RPM bureau ba la ko aw dɔ kɔni kɛn bɛ ka i da don ayiwa Kolokani section ta la. Ayiwa ko a kɔni ma dan o dɔrɔn ma janni a ka kɛ ayiwa ka dilanni kɛ ayiwa ko ni makɔfɔlen ni ayiwa député in kɔni ma sɔn ka a tigi tɔgɔ fɔ ko o kɔni kɛn bɛ ka ɲagami sugu bɛɛ don ayiwa Kolokani section kɔni na. Ayiwa Usumani Kuyate kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin wale ninnu bɛɛ de kɔni kama ale kɔni ye walan sɛmɛ ka bɔ RPM na a kɔni m'a jira an bɛ yɔrɔ min na sisan k'a fɔ ale bɛ taa ayiwa parti mun na. Ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ aw ka tulo ma jɔ la.